Amunumika najani wati Sherifla Jabaraka Sadia Blon kono ambe au foka wala nyumando jamkan akanila anarani hakina bi hakina mi ni bela jenen jorlaka hami akoina me ame claim mogani sheki nyona bosisa ame akonana ni oye CDAO ka sanction ye nama afoma ko amargo o amargo mi na be jamana ka kabi utikalo kile tan kono samba fla ani mogai fokana se ebidoma o amargo obe anka angunjorlaka hami ala me halisa ame akonnana wala bi kana ni hakina mina ato bi ame bo anga jabarangu nyama kuma ya soro anye lafia da soro ninkoina anye hakli doro do soro akola o de yambla kana ni hakina bi le thème du jour 28 jours d'Amargo sur le Mali, quel impact sur la croissance économique du pays. Le Mourani Chegi, Kofe, Ameseka, Ansigni Mouye, Diamana Yere, Soro Seraka. Olabi, Anye Chibla, Mama, Mami, ni Onakasawabe, Ka Ambo, Ofilikono, Kaseka, Amblasara, Hakuna Dama, Hakuna Mina, Kasawabe, Aunaseka, Adon, Ninko Imisa, la Temasara Munufe, Flidi Momakono, Ukanga la clé du Mefe. Ode yan bla kana ni anga chorba ye no ye professeur Abdoulaye Niang, agroéconomiste, directeur exécutif du Centre Sénégal d'études stratégiques sur le co-entrepreneuriat. Ana lebe ñogon fe wala sa ka seka ambla sara ni hakna en konnana mi amargo ko bi ale ana anya fanyana sambi saba kelen ko bara la Nations Unies na ndal malaka fo jien forba chak daba no ye Nations Unies a segeraw a chamamba bolo bi abiseka chamanya fo anyana aka CDAO ta ko fe Nations Unies tawo abiseka ambla sar ni belaje kono ola amunu sona ka Sherifla Jabara sugandi ni wati wala saka seka au kuna fo ne saria blon kono ame au fo ka wala nyondo professeur isona kana anga plateau kabi wala saka seka na kuna fo ndama memi ka sabe ka ana klebi ame fo ki wala nyondo ne ba fo kusre ay wala adiarani kanyira soro jampi ne bo jogoni ma yablongo kana sera blongo alors kadi kadi laka atu anga babanda kono amina ya rabbi ba hakla tafra nyonka na la sonna ni klene nya ani timnandi ay inshallah na dem na nabi abe continue na la sonna professeur ami foki wala mando isoni na kana kenenga famuru babuya wala sakana on blasera mi fo merci beaucoup la professeur abe clé mogani shekimbo ame domna ko bi anwani be amargo ko kono CDAO ni o amargo ina na sababu mun kera kuleta ye malila utikalo clé tan sheki ni akara sababu ka jamana kundigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita aka démissionner ka fanga bla ka wasablon ci ka kala ka gouvernement démissionner o CDAO ka sariamimbe na bifuma ko le protocole additionnel sur la bonne gouvernance et la démocratie. Mais tara Sénégal jamana kan le 21 décembre 2001 Sénégal la Dakar karangana fabala o CEDEAO o bole anka am jorla ka hami ala anta do bi amna bi soro chugumuna o beko fe ebseka am blasara ni hakna jumay ni ko inkona ina analyse d'accord parce que akany cadeau fond ne sambinan sambi sabake Commission économique des Nations Unies pour l'Afrique. Qui est la Nations Unies directeur de l'Afrique centrale. Je m'entends qu'il y a une oui, quand le bas sur le point maintenant, il n'est pas là. Oui, nous avons fait un sommet extraordinaire. Après ça, nous avons la retraite là. Il y a 87 femmes flying. C'est pas héros tout le monde maintenant. Maintenant, si ça non, 2007 à 2009, nous avons représentant pour les pays de la CEDEAO ou le conseil économique, chef d'État ou le conseil économique. Abla wad nous ni bagbo nous hôtel. Donc halim rombe Nations Unies la rolambi. Olti CEDEAO président Kaneto directeur. Donc nous y trop magnon ni. Baraka nyondo. Baraka nyondo. Ambe nyongo wele Antonio nam. Ni bouffé ou bien wele kataso. Nous ne faisons pas les bouilles de toute parce que on est Abuja, on est Niamey. Donc il faut faire mal. Acclamer Chamandala. Pour servir Chamamba don koina. Donc ni ko non don. On est parfait. Ina fo ika bara yele nyeshin no mima agroéconomie. Oui. On est anya takala jebi. Ni clé mogani shaking kofe. Oui.
e yɛrɛ ka yelu ni ka jateminɛw na e bɛ se ka mun lakale aw ɲɛna ko in kɔlɔlɔ ka jamana kan. Bon, mais ni kɔlɔlɔ bi kan kɔlɔlɔ bɛ man jugu ni kɔlɔlɔ bɛ yen nɔ kɔlɔlɔ ɲumanba don a bɛ bɔ sinɔgɔ la a hakili sinɔgɔlen don a bɛ deli la tuma bɛɛ nin kan k'a to an ye nin jateminɛ cogo min na depuis le 20 janvier 2012 n'an bɛ ka nin labɛn mais u b'a fɛ k'a tiɲɛ an bolo quoi a tɛ tiɲɛ an bolo ni i ye croissance fɔ wagati la mais croissance min bɛ Mali la est-ce que a b'a nafa la. croissance économique. ko sɔrɔ min bɛ kɛ o sɔrɔ tila tuma an ta ta la o n'i ye kɔrɔ ta peut-être qu'on n'a même pas 10%. Ni kɔni san ta o b'a ko 20% mais nkalon don 20% de faux c'est du faux parce que ne ko k'an ye tonne 50 sɔrɔ peut-être an ye tonne 70 sɔrɔ an tonne 80 sɔrɔ ne ko 20% voilà o tɛ faux ya c'est du faux ni donc misi lajɛ ne misi baara kɛ de 72 janvier 72 à 79 n ye kɔri baara kɛ de 80 à 82 donc mes secteurs ninnu bɛɛ dɔn an n'a sɔrɔ ka dɔgɔ la e m'a ye an bɛ dingɛ kɔnɔ na ni min ye c'est la vallée de deux Afriques an bɛ nin sɔrɔ bɛɛ kɛ mais an ɲɔgɔn fantan tɛ dunan kɔnɔ n'o ye dunan bɛɛ jamana bɛɛ ta i t'a sɔrɔ Niger la dernier mais an bɛ 2014 la an tun bɛ 184e place la c'est marginal comme an bɛ min fɔ économie la quoi mais n'u y'a aw jala wuli ko an bɛ taa Chine butigi min de sugunɛ n'a falen bɛ minɛnw na est-ce que même ni embargo taara pour 6 mois est-ce que a bɛ fɛn caman ma parce que on va voyager o dɔrɔn tɛ wa mais n'e bɛ duloki fɛ sisan i t'a sɔrɔ i bɛ duloki sɔrɔ n'i bɛ malo fɛ sisan i t'a sɔrɔ i bɛ malo sɔrɔ n'i bɛ sukaro fɛ sisan n'i bɛ ten i bɛ kudu ɲɛ 2 kudu ɲɛ 3 min k'i la tɛ la a kɛ kudu ɲɛ 1 aw b'aw yɛrɛ dilan k'a bi a ma mais aw b'a lamɛn ni embargo ni guerre économique ɲasini ma i fana b'i lamara fɔlɔ wa. ok mais professeur nin kɔnɔna na an y'a lakɔlɔsi fana min ye jamana jagokɛlabaw ye ko in u caman kumana k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi degun y'u sɔrɔ parce que ko in kɛra sɔrɔ u ka minɛnw bɛ tali yɔrɔ la ka bɔ pɔriw la i n'a fɔ jamana Mali ni jamana min bɛ bɔ ɲɔgɔn na donni chargelen bɛ yen fo ka se waati jan ma bɔ ma se ka sɔrɔ a la mais e bolo bi stock min bɛ an bolo an bɛ se ka hakili sigi n'a ye k'a fɔ ko ninnu tɛna ban. il faut le gérer mais maintenant i t'i sigi n'i da i sara min don fɛn dɔw bɛ yen olu kɛra an m'u lajɛ Chinois ni Russes tun ma sɔn Nations Unies ka résolution ta mais laban na u y'a ye aw tɛ ka fɛn kɛ u farala tɔw kan ni kɔmi tun ma fara ɲɔgɔn kan e k'u farala ɲɔgɔn kan sisan pour que k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na o ka nɔgɔn. mais an bɛ se ka mun de kɛ parce que o de y'an sera yɔrɔba dɔ ye ko in kɔnɔ professeur parce que ni an y'a jateminɛ an bɛna ye k'a fɔ Nations Unies fana y'i sen don a la à travers ni résolution 2374 2020 maa tɛ bi ko an bɛna fɔ ko an bɛ Nations Unies ka résolution fɔ e ɲɛna mais anw kɔni a ye anw siran fana n'a fɔra ko an bɛ CEDEAO ka embargo kɔnɔ Nations Unies fana ka tila ka na résolution dɔ ta an n'a sɔrɔ a t'a traité directement mais an kɔni bɛ siran n'a fɔra ko Nations Unies sen donna a la. an kana siran jamanadenw ɲɛ b'an na u k'an lamɛn an ka kɛ cɛ ye ni cɛ ko k'an ka taa so kɔfɛ an bɛ taa sɛ ta n'i siranna depuis a ma daminɛ i kunkolo bɛ i tɔn bɛ bɔgɔ i bɛ taa ne bɛ min f'i ye bi bi na n'u ko ko an cɛ ka jugu c'est vrai quand on a une transition de cette nature là on est vilain la première chose j'ai réagi la Côte d'Ivoire misi tɛ taa yen nɔ yanni o jɔra n'o jɔra an na sogo tigɛ an ka taa yɔrɔ wɛrɛ
auto so chama don tiens bien galon monsieur c'est bon tout né monsieur la baraka de 1972 faut que table 76 là et baraka monsieur la baraka monsieur tout bien que ta Côte d'Ivoire au bébé n'a mo wolta ba jatimna mais si on n'exporte pas sur la Côte d'Ivoire il faut manger la viande on n'exporte pas antiganga ta Sénégal ay so goudou ay yelma jigay antiganga jigay la bo ay jigay maintenant anga kale damna non parce que quand il y a un embargo c'est une guerre commerciale il y a une guerre commerciale que ne faut pas clair ni do fier ça non mais minka djuma ko sobel ana sanu gram cliente bu dafe puisque binabe bon anta donc hakim bo mali kono dugu jukoro anta donc abe fere tumna anta da abe tarumna donc ana sanu bi tayoro abe contrôle bi kamul 100% et comment c'est que tu as fait sous normal là am ta fait sinon la sous là sinon be dalia ne le fie j'ai un canet diplomatique okay. Pour l'entour là merci nous OK sinon dollar mbe Chine à Russie tu m'as fait gars à aller Amérique mais ni Amérique bona boy non dans be Chine à Russie abe ta abara sonu firuma ou de la dame parce que on avait un programme d'urgence économique, monétaire, social et sécuritaire qu'on y fait une nana on va appliquer à me bon là antebin diga kono tout ame dinga kono complètement en bas il est complètement ana kono kalan côté de l'homme ngolam anti de l'homme banque mondiale anti de l'homme FMI là anti de l'homme CFA au programme Bamulo Agna de la maintenant dans ce cas c'est pour on appelle du printemps malien qui du 20 janvier 2012 et à l'étape du 5 juin 2020 mais professeur Sani anga do o konona anya nyeshin fendo mabi ni ya takalaje anga baga mimbe an feno nyine ni kera borana e ka fo ni ya mebi korwar jamana ka Senegali yoro chamana sogobe dun a chama sabu ye Mali anga mishigu mais bi ni anye ni fana kollo kuri tan kollo takalaje amarigo ni kollo takalaje amina ye tuguni ka fo do farla sogoka kemenani ni muga atiale ame kemenani biorla anga bi ninu sogoka sugu kono mais ebulo muni nanani oye sogo natira bobli aw nga konna ka ko sogo na aw na bo mais bi do farla sogo era wala non c'est pas rationnel il faut qu'il y ait des mécanismes dans l'économie pour réguler. C'est pas normal. So dakanga ngoya bi. Min so dakanga leram au Sénégal en Côte d'Ivoire. Na gelera Alassane Ouattara mo ba fa me comme Alassane et kala Jesson. Awinike. Est-ce que awinike malé na we o yakan na. Nous la segu tarako watlen kilo. Vous le ba fa Alassane iti c'est bon fenna so ndega ba am frère non. C'est ça l'économie. Bon, donc en tout cas en ganga baril mo parce que mi sibiti ni sal ne ba sala ma sala be donc je demande notre nom. Donc attaque même fait avec ta sala fait aba betre abu blas Congo là ou que ta soyini Argentine kanana Argentine o ka jawma professeur Bini Franjaw Datura e bolo bi duma sera nunu tsaka ke sababu e ka anga Michela do ni jamana non kono. Mais ni les gardes font leur travail. C'est pas possible. La gendarmerie est là-bas. Les eaux de forêt sont là-bas. Vous êtes venu à Babetuna. À Bafa à qui fasse du Nimania. Il y a un goussi. Un franco goussi. Mais ni même boxing, ni petit boxing. Ni même jogan boulot court. Mais tu me mets KO. Mais ni moula. Cantas du Bruxelles. Avec David Goudolon. Né min fie fon fait agriculture soumane au manque d'adgan ni fini don sou fallait non finna mon ko kula conteneur ni fo me rore il n'y a pas de plan non carré là non au kato no floka ou dans souko no bi ou bana souko no bi ate fo tian mais maintenant ni antuye so mo nous tian na main ani programme de la nous tian na main ni kalo woron kono capable 31 décembre nous y en a main
Kadam du 1er juillet au 31 nous tiens amène ni demso nous mun na san fangala nous tiens amène ou la discours flot mais que mien o to bayra ka fa anu chelu banyola nous ye mali de kudu mali de ni ayi inya sana ame ko sala ni zana au temi français fole ka fa nous na bo sifa kono ani min la ni ani alasane min la jaja plan B to mugulu na wal croix de la sano kana sefa te banque centrale France banque centrale de Dakar to wona ya wo bane andi sarka minke afara ko maliw ni afara mais itara résolution mi fo sano depuis 2013 là mais ko c'est l'état périnat du Mali c'est l'occasion pour être prééminent par rapport à toute l'Afrique. Le livre blanc est là-bas, je l'ai mis gratuitement sur les réseaux. Le livre vert, je sors des morceaux, mais j'ai les morceaux. Le problème des urgences économiques, il est là, il est disponible. Mais en Gokaba, il a dit au tarot, il la faire là. Sinon, Hali Amargo Bekeminkan, il y a la mot qui est Mofia à 2 ou 3 minutes. Ça veut dire que le protocole de 2001 n'est plus à jour. Ah bon? Oh, écoute, je suis conseiller quand même des chefs d'État de la CEDEAO. Le protocole de 2001 sur la démocratie. Moi, je suis membre d'un groupe de travail que le ministère d'État à la défense des États-Unis a mis en place. Les meilleurs penseurs en démocratie. Ils ont dit que l'Afrique et le printemps arabe, c'est pour une nouvelle ère d'espoir démocratique. Mais le printemps arabe, c'est quoi? C'est la rupture du mandat d'un président assis. N'est-ce pas? Mais il faut gérer pour qu'il y ait un coup d'État militaire. Il faut on gère pour que ça ne soit pas un coup d'État, mais une dénonciation volontaire de Ibn Bakar Keïta de la balance de son mandat. Bon, même au Kélanko, c'est pas un coup d'État. Il y a un coup d'État fort. Il a introduit ça. Non, c'est une entente civilo-militaire entre un civil et des militaires qui arrivent aux 2 décrets que tu as. Il y a une fois, décret flamme fort, assemblée ni gouvernement. On y donne une renonciation volontaire de la balance de son mandat. Donc, c'est là où la Knafoko, il va démontrer que c'est un coup d'État. Et si c'est une renonciation volontaire sur le printemps malien, eh bien, les États-Unis ne peuvent en aucune manière, parce que c'est le Congrès qui a financé notre étude. Nous étions une dizaine, 6 Américains peut-être, nous sommes 3 ou 4 Africains. Le printemps là, faire partir le président de l'Égypte, et maintenant faire partir ATT ou bien Ibeka, c'est le printemps. Et le printemps, eh bien, il n'y a pas de sanctions. Parce que ce n'est pas un coup d'État. Ce n'est pas un putsch. Mais quand tu fais la désobéissance civile, sans la bonne organisation et la méthode, tu vas dans le putsch. Et c'est ce qu'on peut utiliser. Mais, en réalité, nous, on avait dit à Djogoni Mayablon qu'il faut la mobilisation générale. Article 4 de la loi portant la défense nationale, qui dit que, tu as appelé l'article 6 pour le réquisitionner. Mais on a dit ça dans les radios et tout, avant même bien que ça n'a qu'à. Donc, moi, les Nations Unies représentant une commission de voir, c'est mon collègue. Amenyondon. Si c'est le Ghana qui est le président maintenant, même le Niger, moi je suis résident du Niger, si le Ghana, ils sont raisonnables, ils ne sont pas manipulés par l'Afrique. Il faut une délégation forte pour aller le confronter. Et aller voir Rollins ou le président. Et puis, mais en tant fait à Kabaflo, tant que le président quelques ordonnances qui l'ont flatté. Ordonnance pour le mien. Mimbato la vallée là, les balais mi flinien. Mimbato, les bécaris. C'est-à-dire, la vallée, c'est l'infographie de la vallée. Ça a été approuvé. Moi, américain, il y a des dessins quoi. Il y a des dessins. Il y a des dessins d'Afrique. Afrique, croissance, 4 euros.
il y a des chamambe ani jaman ni fam bela ou croissance développement humain ou le frein droit de faire au tableau là Niger est dernier pourtant Niger les français puissance nucléaire Niger le bateau français courant sort mais Niger Madlika Niger fait que t'as Paris à Madlika courant de mon follow mais le Mali est 180 000 ici c'est à cette vallée là ni de nous tout ça nous qui en amène dès les 2 premiers jours on allait à la chute de la vallée c'est-à-dire Farafina des et français au man Farafina be Bonedi Arema c'est-à-dire que les ressources sont devenus une malédiction nous qui avons ordonnance nous qui avons ordonnance c'est la chute du Berlin comme la chute de l'économie mondiale. Il y a mis qu'un coquin. Donc, Mali Bekin, comme Qatar. Aujourd'hui, pendant les 6 premiers mois, tu vas Coco en sanctionner. En son sanctionnement. Sans ça, on a du coron. Que l'État Roshi, les bébés jeunes vont sortir tous en France. Il va y avoir cette fois-ci. Il y a un qualité de mandat sur Anya for Ibrahim Bakar, Anya for Hollande, Anya for Sarkozy. Avec Benama, il faut ma compter des mandats sur ni pour provoquer la chute de cette vallée. Par une seule ordonnance que Zouane Sako et ATT ont pris en 1991. Ambo abrogé, car nouvelle ordonnance Kurata, Nimba Ato, Société par rapport à la contre-entreprise qui a été approuvée par la DENI. Le dialogue national inclusif. Donc, ni Kararom na Sandron, Burkina Faso to nofen. Guinée to nofen. Ibaron to nofen. Parce que au même de la sorte Niger to nofen. Jom enquête. Cette sanction économique là, c'est une opportunité. Professeur, Ibika Foko, Androla, Mina, Amarguina, Ibika Foko, c'est une opportunité. C'est-à-dire que vous avez un nata nofe. Mais on va bi Androla no ka hami à la queen la mamina ke jumay ni afara ka fo malum me dum malila akacha foka damate me jangu du wa kono bi malube dum ka tamanga nyo senata ka kusebe. O na fara ko frontière datura no yorona on woni mbolo bi ni stock mu me no bana gela bena. No stock te ban na sara tchikola. Stock te ban na no maski table kan. Mais cheni chete. Bibina mais haketo mbawma warba bi tay sigi tablan ani ala bade no silembe fandona ko alors que en refné warabal donc engata comme waraba après voir comment on n'avait pas compris que hali protocole mbamlo que ce n'est pas bon du point de vue bonne gouvernance parce que c'est un système de gouvernance, la gouvernance sociale et culturelle, la gouvernance économique d'entreprise, la gouvernance régionale et globale et la gouvernance administrative et politique. Donc, il faut que gouvernance. Ça n'existe pas, la gouvernance. Ça ne veut rien dire. Donc, Nantaro Osraka, ah oui, Bazimintaka et sanction le protocole à 2001 et ce qui s'est passé en 2011 avec le printemps tunisien, mais c'est fini là. Votre concept ne marche pas. Et si ça ne marche pas, c'est inapplicable, c'est inapproprié. Et ils sont des gens intelligents. Et s'ils comprennent donc vraiment, comme il faut maintenant depuis 2009, donc on n'avait pas compris ça. Voilà. Donc moi je vous dis, c'est une question en gagnant ou d'abord. Mimbe bindo obodo miye oyoye minte miye otoyede mo me green ka ko luli comité stratégique commission scientifique nakit mais au cas il y a comme montre un seul économiste qui est capable de donner des solutions intéressantes pour sortir de la crise. Quand on donne un seul économiste, la vallée là que tu vois là, la vallée là a été approuvée par 60 généraux colonels et hauts fonctionnaires civils dans de tous les États, y compris des généraux sénégalais et marocains. Ça, c'est l'explication pour la cause profonde de la crise et les relations sous-jacentes. Professeur Adjarani, on a wattu koni sebe ko tara ko sebe mais ni ani tukura ika tabolo ko no ye bara agroéconomiste bi epseka mu hakla tege fuma fayana ka fo amina boni kono
kama sɔrɔ an bɛ ka sira minnu ye a ma ko ye. Comment sortir dans ce gouffre? An bɛ bɔ crise kɔnɔ. Nin kaɲi nin crise nin kaɲi mais an kan ka se a cogoya la. I ɲɛ bɛ o fi Niger la i ye malo kuma min fɔ malo bɛ sɛnɛ yɔrɔ min na an ta tɛ a dugukolo t'an ta ye. An ta tɛ cogo di professeur? Ta k'i bɛ min ko min ka di i ka to kɛ Saman-ko filɛ nin ye 15 km Saman-ko plantation ne taara ka taa fɛn jɔ yen min ɲɔgɔn tɛ Afrique yɔrɔ caman na mais a kɛra parce que an ta tɛ farafin ta don. Ayi mais professeur an ma se k'o yɔrɔ faamu an ka dugukolo de don a bɛ Mali la nɔ anw ta de don Ala kɔni ye a yɔrɔ d'an ma sɛnɛkɛyɔrɔ de don bi an bɛ se k'a fɔ ko an ta de don mais ne ko ko o t'an ta b'an dabali ban dɔɔni professeur. I hakili lajigin fɛn dɔ kan n taara ka taa au conseil la n dɔgɔ ye mɔgɔw da lajɛ n taara ka taa explication de nin na quoi n ko le principe d'acquisition du titre de propriété des terres des païens et des infidèles ko i ma ko cɛkɔrɔba nin ka a dana fɛn dɔ f'an ɲɛna ko an ka dugukolo t'an ta ye wallahi aw ta tɛ mais i bɛ se k'o émission dɔ sigi o kan parce que la terre c'est essentiel pour l'économie puisqu'il y a une émission économique. La terre et le travail, n'est-ce pas, c'est essentiel. Mais, cette terre-là ne nous appartient pas dans l'État Kougouma, ça ne nous appartient pas. Transformer le bâtiment Tchambéno, le ministère de l'Éducation, ça ne vous appartient pas, vous aussi. Il y a des réquisitions là-dessus. Il y a des titres fonciers là-dessus. Mon 2013 ils nous ont appliqué le principe d'acquisition du titre de propriété des terres des païens et des infidèles. Et ça date de 1496. Qu'est-ce que tu veux qu'on fasse? On peut faire grand chose, mais on va continuer à travailler parce que en fait, il y a eu du temps. À la casse, il y a du coup, ministre, Agne, Diamana ministre, Amé Bangabola, Amé Fendama Mika Nobé, Narsona. Donc le Malien ne peut pas vivre dans la faim, c'est pas possible. Amé Fo, Ikason, Kana, Aoué Keneka, voilà ça, Kasakana, Espérance à partager, Aoué, Adjaranye, Amé Fo qui Walimando. Merci, Antiani, à la cantine, Amina Yarabi, à la cantine, Amina, Eni Baraji. Wala nini be dansiri anga bi jamukana sariya bulon kono bi an nana ni hakina mi ni oye amarigo ye anga jamana kan an sera ka hami ala professeur nana ka jirana ka fɔ ni an sera a kɛcogo ɲuman na a ka ca Ala fɛ an bɛ sɔn ka bɔda sɔrɔ nin ko in yɛrɛ la min ye an ka misiw donni ka taa kɔfɛ jamana ninnu kan o bɛɛ lajɛlen ka tigɛ mais anw hamina min na ka jɔrɔ o de ye ni sogo ti ka taa kɔfɛ bilen sogo bɛɛ bɛ to anw fɛ yan nɔ o bɛɛ ka dɔ farala sogo sɔngɔ kan o ye anw sera k'an jɔrɔ ka jira k'a fɔ min ye nin ko in ye ni anw sera a kɛcogo ɲuman na an ka sanu ka a kɛ anw ta ye ka se ka baara ka a di anw yɛrɛ ma rafinerie ka se ka bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini k'a bɛɛ dɔn a tigilamɔgɔw u bɛ anw fɛ yan nɔ baara in bɛ se ka kalan a bɛ se ka kɛ baarada ye n'o kɛra jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔra ka sabu k'o ye professeur a ye anw bilasira nin hakilina ninnu na ni Ala sɔnna waati wɛrɛ ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ o la bi hakilina o de tun ye nin ye 28 jours d'embargo sur le Mali, quel impact sur la croissance économique du pays. Anga Maoulele, professeur Abdoulaye Niank, agroéconomiste, directeur exécutif du Centre Sénégalais d'études stratégiques sur le co-entrepreneuriat. Allez donc me ambolo. Voilà, ame awfo jamkan kanina Chérif Laye Diabara Soga Sariya Blo ni Ala sɔnna ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ a ka mɛn.